Bi ye sibiri ye min bɛ tali kɛ utukalo tile 15 don san 2026. Malidenw, k'aw fo danti foli min na, k'a ladɔnniya k'a fɔ armée opération minnu sabati ka bɛn ni jumadon ye, n'o kɛra kunu juma ye, utukalo tile 14 san 2026, Mali jamana kɔnɔ yan, kɛrɛnkɛrɛnma an ka marabolo caman, olu t'a sɔrɔ a kɔnɔna na. O hukumu kelen kɔnɔ, an b'a fo danti foli min na k'a fɔ ko kunnafoni surumani waati selen filɛ, n'o ye tile kunnafonidiw ye. O hukumu kɔnɔ, chef d'état major de l'armée a ko ko a bɛ Mali bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka d'a kan opération dugukoloko, u ye wulikajɔ min sabati ka bɛn ni bolodiɲɔgɔnma ye u n'u cakɛɲɔgɔn, n'o o bɛ tali kɛ Africa Corps la, ka taa se i ka dɔn an ka sanfɛ kɛlɛkɛden cɛ minnu ka layidu talen don, o bɛ jamana sanfɛla bɛɛ lajɛlen lakana, dugumamaw fana bɛ o lakana o lakana cogo la. O hukumu kelen kɔnɔ, u ye wulikajɔ sabati min bɛ tali kɛ marabolo caman na ka se ka lakana wale sabati yɔrɔ mun na. O marabolo kɔnɔ, min bɛ tali kɛ Soribugu la, Soribugu n'o o bɛ Segu marabolo kɔnɔ, u ye opération sigi sen kan yen nɔ ka mɔmɔliwale caman kɛ Segu marabolo kɔnɔ, Soribugu, ka taa se min bɛ tali kɛ bugu wɛrɛ. U ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni o fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛn ma, ka taa se min bɛ tali kɛ Tubakɔrɔ, o tilebiyanfan fana, i ka dɔn k'a fɔ ka taa kɔrɔnjɛgɛn na, u ye wulikajɔ sabati ka se ka jatigɛwale tigilamaw ka yɔrɔ caman kɔni dankari kɛ o la. O hukumu kelen kɔnɔ, o waleya kelen kɔnɔ, u y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi, n'i y'a ta ka jateminɛ Kulukɔrɔ mara kɔnɔ, n'o o bɛ tali kɛ dugu min n'an b'a fɔ a ma ko Tubakoro, jatigɛwale tigilama maa caman kɔni yera yen nɔ ka fara u ka maramafɛn cɛ jugu ninnu kan, ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ u ka bolimafɛnw kan. Disposition kɔni tara ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni o neutraliser an bɛ waati min i n'a fɔ bi Tobakorokaw fɛ yen nɔ. O hukumu kelen kɔnɔ, u ye wulikajɔ sabati. Wulikajɔ kɔnɔna na tuguni, u y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, u taar'u yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ jamana kɔrɔnyanfan na, n'o bɛ tali kɛ Ɲafunge na. U selen Ɲafunge sa, i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilama maa caman, o kɔni dangarikɛla olu ni na, ka taa se Lere dugu kɔnɔna na, u ye jatigɛwale maa caman kɔni o bunte o marabolo kɔnɔna na. O hukumu kelen kɔnɔ, convoi ba dɔ tun bɛ jatigɛwale tigilamaw bolo, convoi min kun kɛlen don sababu ye ka wulikajɔ sabati ka se k'a fɔ k'u bɛ ni dugu ninnu kɔni kɛ u hakilinaw ye. Nka armée kɔni kɔn'u ma joona ka se ka ni convoi in kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni détruire. An bɛ don min na fɔ bi, armée sebaaya sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na. An bɛ waati min na fɔ bi, Segu marabolo kɔnɔ, n'i y'a ta ka jateminɛ dugu wɛrɛ, kabini waati jan a yirana k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamaw kun dogon bɛ nin yɔrɔ ninnu kofɔlenw na, bawo ka d'a kan u bɛ ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin maaw ma yen nɔ. Nka armée kɔni ye fu siri o bɛɛ lajɛlen dan na, fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Tubakorokaw fɛ yen nɔ, n'o bɛ tali kɛ Kulukoro marabolo kɔnɔna na. O kɔfɛ fana, min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Lere ani Ɲafunge, u ka base ba min tun bɛ yen nɔ, i ka dɔn k'a fɔ o kɔni détruit la, bawo ka d'a kan base min tun b'u bolo, o base tɛ dɔwɛrɛ ye, u ka tajiw ale ni u ka maramafɛn cɛjugu caman kun dogolen don Lere marabolo kɔnɔ. Armée kɔni ye sebaaya sɔrɔ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni détruire. O hukumu kɔnɔ, kɛlɛtigi ɲɛmaa a ko ko a bɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ armée ye nin détermination min kɛ k'a yira k'a fɔ ko u dantigɛlen don a kan jamana fan bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen lakana cogo min na, ko u kalikanw o ye fɛn b'a to ka se ka jamana yɛrɛ lakana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O waati kelen na, k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin armée ma ka d'a kan u ye cɛkumabaya baara min kɛ, fɛn b'a to dugu bɛ se ka bɔ bolola cogo min na, u y'o baaraw sigi sen kan. An bɛ waati min na fɔ bi, nin opération ninnu kɔni kɛra sababu ye dugu wɛrɛ ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Soribugu, ka taa se Lɛrɛ, Ɲafunge, fo ka taa se Tubakoro ma. Kunu armée ni dugu duuru bɛɛ lajɛlen kɔni wulikajɔ sabati ka d'a kan bololi ɲaman bɛ u n'u cakɛɲɔgɔn kɔni ɲɔgɔn cɛ, n'o bɛ tali kɛ Africa Corps la. O kɛra sababu ye u ye sebaaya kɔni sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na. Ni ne ye kunnafoni sen sɔrɔ n'o ye, an min sɔrɔ ka di aw ma bi armée ka kunnafoni kɔnɔ min bɔra chef d'état major de l'armée ale yɔrɔ, n'o o ye kɛlɛkuntigi, an b'a fɔ dante foli min na. Aw ni ce a ka lajɛliko ɲuman na. Aw k'an bɛn kunnafoni kɛnɛ dɔ wɛrɛ la.